sa di to no nangi boro nyondo finya sa apunma nyama bugu suge gagine Mungu daro uruke na yoro furalai Mungu yaro ulutoka bengine katuna Marga digi pe gobeti Mulki yongo ngando mane Pare ba mafuvi mange ba manalo maulu Mami kote Ne go
تبري بارو ريالين لا بجالا
ba fana wulila nda dɔ k'a yɛrɛ bɛ na yan su na ye tiɲɛ i m'a ye dɔnni tɛ nkalon ye ayi ba fana ko k'a bɛ dalu dɔ di Seguba ma yan su na a bɛ kɛ tigɛtigɛ la n'i y'a kɛ k'a da ɲinɛ wo da la bilayi ko n'i y'a kɛ maa o maa la a tigi bɛ don kaso la Jibi n'a b'an hakili jigin Wolodo Konima min na o Wolodo Konima de filɛ nin ye ale de ko arajo Bɛlɛdugu arajo dayɛlɛnni na k'a bɛ Seguba sɔn dabali la Fugolonŋɔnɔma Musa la n'i y'a kɛ mɔgɔ la k'a bɛ don kaso la o Konima de filɛ nin ye kosɛbɛ depuis ne y'a dɔn ma dɔn fɔlɔ k'a bɛ jago kɛ dɛ n'a b'o kɛ ne t'o kalama ne m'a dɔn sɛnɛ la n y'a dɔn fɛn dɔ bɛ na somaya a sigilen bɛ laturu so 16 ni Jafɛrɛ de ko Wolodo aw taara ka sayɛlɛma la Seguba m'a fɔ sisan wa Konima ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ n'i ye soma i ka sogo kalamani san dɔrɔn siga la n'i sera Konima ka so sogo nege de bɛ bɔ i la sayɛlɛma bɛ kɛ an bɛ sogo dun ka dɔ k'an ka bɔrɔw kɔnɔ ka na an nin n'an jugu sɔn a la o Wolodo Konima de jɔlen filɛ nin yɔrɔnin n'a bɛ hakili jigin ba Konima den na Amidala Isa Sangare ale ye ne wele sisan a tɛ tile 5 bɔ ka taa Samsung écran 55 ta k'a di yan ko n k'o bila n ka so n ka to k'o lajɛ k'ani ko Sangare kuma ti caya Seguba Konima ko k'ale nacogo ni su na yan nɔ a ma ɲugu donsow la dɛ wa ale yɛrɛ ma ɲugu somaw la o tiɲɛ su na de a ye jigiyabulon joli de wele k'a bɛ min a ko k'u bɛ ka na Seguba ka fɔli yɔrɔ la yan nɔ bisu la Safo Numbugu la sisan a mobili ta ka bɔ Wolodo su na Seguba e kanu kama ka bɔ kɔnɔna fɛ ka na a jɔ kɛnɛ in kan yan Konima o ye kanu ye n'o tɛ k'a fɔ k'a ɲugula donsow la o tɛ dɛ o ye kanu ye n'i yɛrɛ ye Konima Sogolon i b'a dɔn ko nin ye somakɛ natɔ ye kosɛbɛ nkalon t'o la fiyewu Seguba yɛrɛ b'o kalama a ko mɛ ko kuma in ti caya n'i ye nkɔni fɔ ale ko e b'a dɔn k'ale bɛ yen nɔ a tɛ se kuma ma dasi ba tan bɛ sɔrɔ su na a nan'i lajɛ dɔrɔn de dɛ a bɛ 1000 de kɛ k'i ka nkɔni in jansa k'a da dugukolo kelen kan mɛ o dugukolo papiye a bɛ di Temeli ma Temeli b'a d'i ma ni sogo bɛɛ kɛra biɲɛ mɔgɔ tɛ muru ta sa ko ni maa hakili jigin Espoir ye mugu de la jalakaden ayi ni sogo bɛɛ kɛra biɲɛ muru ta t'o la i b'a tigɛ tigɛ i bolo la dɔrɔn ko ne 500 caméraman 500 ka dan sogo arajo baarakɛlaw 500 k'ani ko jigiyabulon 500 ka dan sogo o 2000 bɛ n bolo yan k'a dan sogo k'ani ko